ka ɲininka ko yala k'i bɛ ka ɲɛgɛn jɔ Ala kama de wa a ko awɔ ko n bɛ ka jɔ Ala kama de komi i bɛna ɲɛgɛn jɔ Ala kama ɲɛgɛn jɔ Ala kama ko mais ko sanfɛla ko ma fɔ anw ye ko bon k'a bɛɛ bɛnna ka yan nɔ ko sanfɛla ko bɔra a la ko sanfɛla ko t'a la a yɛrɛ ko jɔn ko a la ko ni sanfɛla bɔra a la ko bɛ dɔ bɔ ale ka dépense la président IBK i n'a fɔ n balimakɛ y'a fɔ cogo min na o ye 150 et quelques millions de di pour ka misiriba yɛrɛ entretien kɛ a fanba ko ka don ɲɛgɛn na sisan nɔ problème min bɛ sen na o ye misiriba ɲɛgɛn ko ye misiriba ɲɛgɛn ko i n'a fɔ n balimakɛ bɔra k'a da don a la cogo min na baara daminɛna ka kalo joli joli kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ si t'a kalama cogo di misiri yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ a fɔra an ye de ka fɔ ko dɔ bɛ ka ɲɛgɛn jɔ misiri la ko fisabililayi Ala kama a tɛ foyi foyi ɲini fana kɛra ka jɔ ka di alisilamɛw ma ka jɔ ka di misiriba ma mais ɲɛgɛn jɔ kɔnɔna la an nana tila ka mun ye k'a fɔ minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ na ɲɛgɛn jɔ n'o ye Aruna en fait u b'a fɔ cogo min na an yɛrɛ tun t'a tɔgɔ dɔn ko Aruna Sawadogo donc o min tun bɛ ka ɲɛgɛn jɔ ani mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ n'olu tun b'a ɲɛfɛ ka sira yira la an nana ye k'a fɔ hakilina wɛrɛ bɛ ɲɛgɛn ko in kɔnɔ min tɛ ɲɛgɛn ko dɔrɔn ye o kɔrɔmasu nana bɛn mun ma ɲɛgɛn min tun bɛ yen n'o o tun bɛ bolola ni baara bɛ ka ko la depuis misiriba jɔ kuma en 1974 o de tun ye 46 toilettes ye ɲɛgɛn in jɔlen don o kɔfɛ tuguni n'a fɔra ko jama bɛ ka caya ko ɲɛgɛn min bɛ yen nɔ ko ɲɛgɛn tun délabré la ko k'a dilan en 2019 tout près président IBK i n'a fɔ n balimakɛ y'a fɔ cogo min na o ye 150 et quelques millions de di pour ka misiriba yɛrɛ entretien kɛ a fanba ko k'a don ɲɛgɛn na donc maintenant 46 toilettes min bɛ ni cɛ nana k'a bɛna ka na ɲɛgɛn dɔ jɔ fisabilila ko ɲɛgɛn 70 ni ɲɛgɛn 7 ni ma fili a tun ma an ɲɛna k'a fɔ ko ɲɛgɛn 77 bɛna jɔ ka fara 46 in de kan ja ye 46 in ci 46 in ci kuma kɛ dɔwɛrɛ ye dɛ a ko ka ɲi foyi foyi t'a la ni problème tun b'a la o tun kan ka tuyauterie de mais an y'a ye tuyauterie dɔrɔn ma falen ɲɛgɛn koko y'a bɛɛ kari alors que ɲɛgɛn min tun na a tun jɛlen ni béton dur de biriki yɛrɛ tun t'a yɔrɔ dɔw la kosɛbɛ u ye mɔgɔ min bila ko ka n'a ci u ye min kɛ ka à peu près 3 mois ma se ka ɲɛgɛn in ci donc maintenant o y'a yira an na k'a fɔ ɲɛgɛn koko min tun bɛ yen ɲɛgɛn kɔni koko tun ka ɲi bon maintenant ka ɲɛgɛn walankata ɲɛgɛn yɛrɛ tun jɔlen don 10 mètres de largeur sur 22 mètres de longueur n'i ko k'i b'a superficie jateminɛ ça avoisine les 220 mètres carrés bon maintenant min nana yira an na k'a fɔ ko ɲɛgɛn ko dɔrɔn tɛ parce que cɛ min bɛna ɲɛgɛn jɔ don min na ani mɔgɔ wɛrɛ minnu tun b'a ɲɛfɛ u bɔra ka ɲɛgɛn ko de fɔ mɔgɔw ye misiri la mais an nana ye k'a fɔ ɲɛgɛn bɛ ka walankata cogo min na u nana ka na superficie min ta ɲɛgɛn kɔfɛ 10 mètres de largeur sur 22 mètres de longueur n'o superficie bɛ taa à peu près 220 mètres carrés u nana ka na kɛnɛ min ta misiri du kɛnɛ la ça avoisine les 840 mètres carrés donc nous avons vu que immédiatement k'a fɔ o 840 mètres carrés ma ta foyi kama fo n'a kɛra ka se ka espace ba sɔrɔ sanfɛ ka yɔrɔ in jɔ ka kɛ immeuble ye immeuble dɔrɔn tɛ ko R+1 dɔrɔn tɛ ni mɔgɔ min nana ka na immeuble in lajɛ mɔgɔ bɛ ko dɔn ani technicien minnu nana ka na lajɛ olu ko nin prévoilen don soit 3 jusqu'à 4 étages donc ça veut dire que hakilina in jɔra u ye ɲɛgɛnko de kɛ paravent ye ka ɲɛgɛnko de kɛ prétexte ye ka na bana biri silamɛw ɲɛ la ka mana biri maliyɛnw ɲɛ la pour que ka fɛn wɛrɛ ɲini ɲɛgɛnko la min tɛ ɲɛgɛnko dɔrɔn ye parce que n'u ma don ni ɲɛgɛnko ye u mago bɛ immeuble min na u tɛ se k'o lasɔrɔ donc dès lors que bɔ kɛra o kalama jeunesse wulila ka mankan ci autorité bɔra kalama autorité ye jeunesse wele ani mɔgɔ sigida la responsable fɛn fɛn da kan ka don misiriba ko la u y'an bɛɛ wele gouvernorat la an taara gouvernorat la an sigira an kumana kuma taara tasira minnu fɛ mɔgɔ minnu bɛ n'olu yɛrɛ bɛ mɔsikɛ ɲɛma ka yɔrɔ in jɔ parce que yɔrɔ in bɛ jɔ wagati min na a fɔra k'u ka taa sira o sira fɛ sariya si tɛ u ye sariya min labato bon n'i y'a ye ka sariyaw violer ça veut dire que u tɛ fɛ hakilina min bɛ yen n'o kan ka ɲɛɲini ɲɛgɛnko kɔnɔna la non seulement ka cɛ ka wari source dɔn kelen filanan a bɛ ka jɔ ni ŋɛnɛ min k'o dɔn o sɛgɛsɛgɛli ɲɛ siran ɲɛ ma u y'a essayer ka bɛɛ défier u ko jamanatigi b'a kalama a don gouvernorat la yen nɔ jamanatigi ka représentant min tun bɛ yen o y'a yira n na k'a fɔ k'u t'a kalama k'u ka kumakan tɛ kow ni surakakuntigi jɛmakan don surakakuntigi ka représentant min tun bɛ yen turela ani darabila u ko k'u t'a kalama nin min fɔra nin min bɛ ka kɛ tan tɔ k'u ni mɔgɔ si ma jɛ a kan donc olu yɛrɛ wulila mankan cilen kɔfɛ u yɛrɛ taara bɔ a kalama ka sɔrɔ ko k'a bɛ nin cogo in na o y'a sɔrɔ surakakuntigi min banna ala ka hinɛ la o yɛrɛ yɔnɔ ka fatu a yɛrɛ ko k'a ye ɲɛgɛnko kuma de mɛn ko n dɔ bɛna ɲɛgɛn jɔ ka di misiri ma fisabililayi ko mɛ k'a tila k'a mɛn k'u ko k'u bɛ dɔ wɛrɛ jɔ a sanfɛ ko ni mɔgɔ hali biriden kelen jɔ a sanfɛ ko jeunesse ka wuli ko jeunesse ka taa kari donc gouvernement sigi min kɛra kumaw sama-samana mais mɔgɔ minnu bɛ sojɔla ɲɛgɛnjɔla in ɲɛma kuma yirala ka bɛɛ ka fiɲɛ yira u la u kan ka tɛmɛ sira o sira fɛ hali autorisation ma ɲini non seulement ka ɲɛgɛn kɔrɔ kari et puis immeuble min bɛna jɔ immeuble qui peut aller jusqu'à 2 ou 3 étages yɔrɔ min c'est un établissement public
à utilité publique, je vais dire. Moi, je jam do misiri ngono ka seli mo bahure do juma o juma ani seli o seli. Ala kan kisi ni autorisation ma ñini ala auprès de l'urbanisme pour que na laje ka fo matele mu be ka kala ni so me ka joku se ka fe nga jon. Na la ala ka farangote na abse ka ta bi mo ka na ma surveiller ka ñe. D'accord, il va dire comment mon fera comme go ba o fait sigida la il do fo tara yoro de meni yoro. Effectivement mina do woro la. Donc état jodo ka fo ka be surveiller ka akola parce que ala kan kisi na na kana free mo kan ko mo na to ala ni na to la samo ni na to ala na ka état kunwe. Donc état ka droit do chobe la ka ñeñini. Donc état ko ka ko ñeñini chogo la yo be défier. Donc maintenant sigila ba ko na la gouvernement ko no kuma bora ka bi a don personnalité mun tun responsable mun tun bi akacha ka fara suraka so kan ka fara jamana tigila kan ka fara misiri yɛrɛ munun be nu ko ye misiri ɲɛmɔgɔ nu be selu ni wajulu kɛ misiri kɔnɔna la u yɛrɛ tun be ani régisseur kɔrɔ min be n'o fɛnɛ wulila fautiw fɔlen ka bɔ ka bin u yɛrɛ ko jɔn wala an kun tɛ nin kalama la vraiment an filila an be yafa deli u ye yafa ɲini jama la bɛɛ ɲɛna ye gouvernement kɔnɔ ko vraiment olu filila mais n'a fɔra an b'o fili kɔnɔ a fɔra bon an ka yafa ɲɔgɔn ma an nakun tɛ ɲɔgɔn lebu ye yan an ka fɛrɛ kɛ gɛlɛya min bɛ yen o ni tiɲɛni min ye n'o kɛra kɔnɔ filiw don an ka yafa ɲɔgɔn ma fili ninnu kɛra cogo min na an ka sigi an ka fili réparer o de kama a fɔra ko ka baara jɔ donc a ɲɛɲini gouvernement fana filɛ nin ye an b'u fo an bɛ ministère mɔgɔw fo parce que u hakili sɔrɔ u yɛrɛ ma sɔn k'u sen bila ko la a ko a ye taa n'a ye dugulenw bara a responsable a ka taa sigi a kan n'a y'a hakiliw ɲɛnabɔ n'a y'a hakiliw jagabɔ ni aw taara bɛn min kan a b'o waleya ka na n'a ye ministère la n'aw yɛrɛ bɛnna min kan ministère b'o de waleya o kɔfɛ sigi kɛra jamanatigi fɛ yen ɲarila surakala tun bɛ yen darabela tun bɛ yen responsable misiri régisseur tun bɛ yen misiri min bɛ misiri laseli bi o yɛrɛ fana tun bɛ yen bɛn kɛra min kan ani mɔgɔ min bɛ jeunesse tun bɛ yen mɔgɔ min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ ka misiri in jɔ o don kɛra ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye ɲɛ la n'o bɛ ka ɲɛgɛn jɔ o kɛra ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye ɲɛ la kuma bɛɛ fɔlen kɔfɛ a wulila k'a ɲininka ko yala k'i bɛ ka ɲɛgɛn jɔ ala kama de wa a ko awɔ ko n bɛ ka jɔ ala kama de komi i bɛna ɲɛgɛn jɔ ala kama ko mais ko sanfɛla ko ma fɔ anw ye ko bon k'a bɛɛ bɛnna ka yan nɔ ko sanfɛla ko bɔra a la ko sanfɛla ko t'a la a yɛrɛ ko jɔn ko a la ko ni sanfɛla bɔra a la ko bɛ dɔ bɔ ale ka dépense la donc depuis ce jour là n'o rapport kɛra ka segin n'o ye ka t'o di gouverneur ma ka segin o kɛra ɲarila ka segin n'a ye ka t'o di ministère la ministère ko bon maintenant responsable sigira ka bɛnkan min kɛ o bɛnkan in ye anw bɛ nin de waleya pas plus pas moins administration ma foyi kɛ o kɔfɛ fo n'a kɛra mɔgɔ yɛrɛ bɛnna min ka k'o de lawaleya mais maintenant laban in na an nana ye ka fɔ ko gɛlɛyara hali bi min ko k'a bɛ ɲɛgɛn jɔ n'a k'a bɛ jɔ fisabilila ko k'a bɛ dan dugumala ma mais an y'a ye o bɛ ka kow sɔgɔbɛ hali bi o kɔfɛ o taara ka taa conférence de presse kɛ misiri la ka taa fɔbali fɔ ye o fɔbali fɔtɔ u magara bɛɛ la u ye bɛɛ dɔgɔya u ye ministère dɔgɔya ko ministre kan ka gɛn ko ministre ka segal kan ka gɛn an minnu fana bɛ yen ni ala b'a dɔn ala kira b'a dɔn an ka wulikajɔ ma kɛ foyi la misiri la fo n'a kɛra ka misiri tanga ka silamɛya tanga u ko anw yɛrɛ fana bɛ mɔgɔ dɔw de ka baara la ka sɔrɔ a ma kɛ ala ɲɛna a ma kɛ mɔgɔ si ɲɛna ko an bɛ ka sara de ko dɔ de bɛ ka anw sara ko k'an bila kɛlɛ la donc o kɛra nkalon ye bɛɛ b'a o banna an t'o kuma discuter o mais an fana ka kɛta ye min ye pour que ka misiri protéger o y'anw ka rôle ye an b'o kɛ an seko n'an damayira la o kɔni kuma t'a la donc c'est pour dire que u binna ministre kan u binna segal kan parce que segal décision filɛ nin ka exécuter segal ka décision tɛ décision filɛ nin ka exécuter sisan nɔ ɲɛgɛn ko la k'a fɔ ko ka fɛn bɛɛ jɔ ko ka ɲɛgɛn dɔrɔn jɔ ministre ka décision tɛ jamanatigila ni surakala ni jeunesse ni alimamiw ni yɔrɔjɔla yɛrɛ sigira ka min produit k'o kɛ rapport de ka taa ministère la ministère bɛ k'o de exécuter pas plus pas moins assemblée générale ye min fɔ baara de bɛ sen o de bɛ sen na donc maintenant pour dire que baara bɛ ka kɛ cogo min na an bɛ ministre fo parce que a ma fɛn fara kan an bɛ segal fo parce que a ma fɛn fara kan mais problème ye min ye a don ɲɛgɛnjɔla yɛrɛ jɔra yɔrɔ min na k'a bɛ da o ma mais an ɲɛ b'a la o bɛ fɛ ka tɛmɛ o kan hali bi parce que ko in ma dabila n'i y'a ye u bɛ hali bi sur les réseaux sociaux ka taa commentaire kɛ parce que kuma min bɛ n'a fɔra ko k'o lawaleya u ma sɔn kuma in u t'a fɛ kuma in de ka lawaleya. est-ce que aw taara Turelakaw fɛ yen wa. bɛɛ de sigira responsable fɛn fɛn da kan ka don kuma in na bɛɛ de sigira ka kuma discuter bɛɛ de sigira ka kuma min discuter o de filɛ nin ka baara tantɔ donc an nana ye k'a fɔ tuguni hali bi mɔgɔ minnu bɛ kisɛ disco misiri ɲɛmɔgɔw u ma baara in bila dɛ wa ko hakilina tɛ foyi ye fo n'a kɛra k'a fɔ immeuble min bɛ yen n'u y'a jɔ misiri kɔnɔ ka se k'a lawaleya ka kɛ fɛn ɲini yɔrɔ ye u b'o o dynamique de kɔnɔ hali bi c'est ce que nous nous déplorons bon minnu kɔni bɛ fɛn in kɔnɔ ɲɛgɛn jɔko in kɔnɔ
olu de ko don qui se disent responsables des musulmans grande mosquée là olu le fana cɛ ka waguma ko jɔ bɛ k'a sɔgɔbɛ hali bi parce que u bɛ démarches la u ma démarches bila bon maintenant bɛɛ dun bɛnna k'a fɔ ko sanfɛla t'a la ko ɲɛgɛn de bɛ jɔ fɔlɔ pas plus pas moins o kɔfɛ o bɛ jɔ norme na n'a sɔrɔ cɛ ka la kama ɲɛgɛn ko min bɛ yen n'o de b'a ma a tɛ jɔ ten dɛ a bɛ ɲɛɲini wari source bɔra yɔrɔ jumɛn a bɛna jɔ ni ŋaniya min ye a bɛna jɔ ni hakilina min ye fɛn jumɛn hakilina wɛrɛ min b'a kɔfɛ k'o ɲɛɲini fɔlɔ n'o ɲɛdɔnna tuma min na n'a bɛna ala kama ɲɛgɛn jɔ a bɛ sɔrɔ ala kama ɲɛgɛn jɔ donc pour le moment an bɛ min fɔ o ye o yɔrɔ ye bon maintenant ce que nous nous déplorons non seulement comme on est presque misiri kɔnɔ yan nɔ ka mɔgɔw tan u kumatɔ u b'a fɔ an bɛ jamanatigilakaw fo an bɛ surakaw fo an bɛ a don tan an bɛ transition fo mais kuma kɔnɔna la jamanatigilakaw ni surakaw ni responsable sigira ka kuma min fɔ u ka kuma kɔnɔna i bɛ tila ka taa o kuma bɛ nkalontigiya k'o kɛ kuma jugu de ye k'o kɛ kuma lankolon de ye alors que olu mɔgɔ minnu bɛ yen n'u caman bɛ k'a kɛ ko an bɛ dɔ de ka baara la ko un certain Samajari olu de n'o Samajari tun bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ donc maintenant u nana ye k'a fɔ k'u bɛna ka na dabiri Samajari da la de u dɛsɛra à ce que je sache ɲɛ min ye kɛnɛma donc maintenant dabiritɔ Samajari da la maintenant u nana ka n'u yɛrɛ ye ko kɔnɔ comme u n'anw ka kɛlɛ wulili bɛnna donc u ka adversaire kɛra Samajari ni anw de ye mais an bɛ min f'u ye k'a fɔ anw t'u ka kɛlɛ la min mun ni Samajari cɛ o t'anw ɲɛ sira la olu n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa pendant tout ce temps Samajari tun bɛ k'u sara donc u yɛrɛ bolo sisan nɔ minɛ Samajari ka kɛlɛ min donna la u nana ka n'o don fɛnɛ ɲɛgɛnko la sisan nɔ u yɛrɛ la sisan nɔ k'u ne ye Samajari kɛlɛ ko peut-être que immeuble min bɛ Samajari bolo donc o gestion bɛna t'u bolo k'o gérer o y'u ni Samajari ka kɛlɛ anw da t'o la bon maintenant Samajari yɛrɛ ko ka dɔrɔn fo a tun ye problème sɔrɔ a taara kaso la o wagati kɔfɛ maintenant olu minnu bɛ yen n'u tun bɛ baara kɛ Samajari ni Samajari tun b'u sara olu le kelen filɛ ka retourner Samajari contre la soi-disant n'u ye immeuble in sɔrɔ maintenant et ils sont mieux placés parce qu'ils étaient en train de travailler avec Samajari depuis très longtemps ils seront les mieux placés pour ka se ka wariw recouvrement kɛ o wari kan ka taa yɔrɔ min na ka se ka taa n'o ye yen nɔ o t'anw ɲɛ sira la o t'anw ka kɛlɛ ye mais don min na n'an da kan ka don o fɛnɛ kɛlɛ la si c'est dans l'intérêt de la grande mosquée an b'an impliqué a la n'an kan ka kɛlɛ kɛ cogo min na légalement hɔrɔnya kɔnɔ an b'a kɛlɛ kɛ ten donc n bɛ min fɔ u ka sabali an ka mɔgɔkɔrɔbaw k'u bonya sigi an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw u k'u bonya sigi mais mɔgɔ minnu bɛ k'u yɛrɛ kɛ misiriba ɲɛmɔgɔ n'u bɛ ka taa ko taa n'a ye ka taa n'a ye u ka hakilina fɛ ka sɔrɔ u ka hakilina ni jama ka hakilina tɛ kelen wa u ka sabali an bɛ min f'u ye bara de fer man ɲi an ni ɲɔgɔn cɛ o de kama an bɛ ka ko bɛɛ kɛ pour ka se ka nin ko in ka se k'a ɲɔngiri an bɛ ka ko bɛɛ kɛ pour ka se ka taa nin ko ye dɔɔni dɔɔni mɔgɔw tɛ fɛ ka se kɛnɛ min kan u kana mɔgɔw sama ka se yen u ka mɔgɔw to dama la an ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn dama la misiriba ye an bɛɛ ta de ye misiriba ye an bɛɛ ta de an ka ala ɲini yɔrɔ de don n'an ka misiriba protéger lahara jɔ don ala b'an bɛɛ ɲininka parce que min filɛ ka kɛ misiriba la ni mɔgɔ yɛrɛ sera misiriba kɛnɛ kan bi i bɛ ɲugu misiriba la Bamako misiriba Mali misiriba ka tila k'a ye a filɛ nin visage min kɔnɔ a filɛ lagosi min kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i kɛra silamɛ ɲuman hali n'i kɛra hɔrɔn n'i ma kɛ silamɛ ye n'i ma participer ka misiriba bɔ nin na walahi ala b'i ɲininka donc nin y'an ka combat ye an b'a kɛlɛ kɛ hɔrɔnya kɔnɔna la ani danbetigiya kɔnɔ ka sɔrɔ an ma se mɔgɔ si ma misiri ka intérêt bɛ sɔrɔ cogo min misiri ka bonya bɛ sɔrɔ cogo min na ni ala sɔnna ma an b'o waleya. et puis a daminɛ ne y'a yira bɛɛ la a gɛlɛyara ka se yɔrɔ dɔw de ma n ko n y'a to ala ma n ko an b'a to ala bolo ala b'an ka kɛlɛ kɛ barisa an bɛ tiɲɛ de kan nka an ka makun kɔnɔna la an ye fɛn dɔ de lakɔlɔsi o y'an tɔɔrɔ kojugu vraiment an kana kuma dogo ɲɔgɔn na o y'an tɔɔrɔ n'i y'a ye anw ni mɔgɔ mɔgɔ y'anw ɲɛda ye i b'a dɔn tiɲɛ na Mali ko la jamana ko la sigida ko la an ye caman kɛ su ani tile kɔrɔ san kɔrɔ an bɛ bɔ Mali ko la an tɛ bɔ ko fanga b'an kelen na i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen aw min bɛ k'anw lajɛ bɔcogo tɛ aw bolo nka an bɛ bɔ danaya ni hɔrɔnya ni danbe kama an lamɔna cogo min na kibaruya min ni kojugu min bɛ yen n'o bɛ k'an ka développement n'an ka ɲɛnamaya gɛlɛya diinɛ hukumu kɔnɔna la ani hukumu bɛɛ kɔnɔna la an bɛ wuli an b'a da aw tulo kan de an n'anw ka se ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais misiriba ko nin an y'a daminɛ an b'a ye an ye cri d'alerte modèle min kɛ yan maliyɛnw an y'a dabɔ de aw bɛɛ ka bɔ a kalama Assimi Goïta ka bɔ a kalama ka to palais kɔnɔ parce que an sɛgɛnna donc o de y'a to a don hukumu kɔnɔna la an ko misiriba feerela parce que ce sont des facteurs dɔw de bɛ ka kɛ n'an ma kɔn a ma an b'a sɔrɔ a feerela ala yɛrɛ nana n'a ka tiɲɛ ye kɛlɛ caman nana bɔ misiriba kɔnɔna la min ni an ka ɲɛgɛn ko tɛ kelen ye o de y'a to an bɛ barika da ala ye vraiment an ka makun ye nafaba yira mais bi n'i ma kuma fɛnɛ a man ɲi k'a ye anw maliyɛndenw anw de bɛ ka bɔ ka kibaruya lase aw ma mɔgɔ dɔw bɛ sɔrɔ ka na anw lagosi k'anw kɛ wariminɛnaw ye k'anw kɛ misiginaw ye bɛɛ b'a kalama misiriba nin kɔnɔ bɛɛ y'anw ye a bɛ san 10 bɔ ni wari tun bɛ minɛ misiriba la san b'a sɔrɔ anw bɛɛ kɛra fɛn ye bilayi san b'a sɔrɔ anw bɛɛ kɛra fɛn ye mais an ko an b'a kɛ ala n'a kira kama ni Mali de kama m'a ɲini aw fɛ maliyɛnw ne m'a fɔ n ko an bɛna nkalon tigɛ aw ye fɛn wɛrɛ la mais Mali ko la ni a y'anw ye écran ɲɛfɛ diɲɛ don o don bilayi an y'an kale ala la ala min ka bon
n'anw yɛrɛ ma wallahi an bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ye donc an ka dalilu b'an bolo an n'an ka dalilu de bɛ ɲɔgɔn na o hukumu kɔnɔna de la an bɔra ka nin kɛ donc maliyɛnw m'a ɲini aw fɛ halisa an ka to ɲɔgɔn kɔ Mali ko don diinɛ ko don surtout misiriba ko c'est très fragile an ka dugutigiw sen b'a la jamanatigiw sen b'a la o de y'a to kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ kɛnɛma bonya ni kalifaw de didilen don ɲɔgɔn ma o fɛn bɛɛ tɛ se ka fɔ réseau sanfɛ mɔgɔw kana jigin anw na Solomani Sidibe de don Solo Maliba n tɛ kuma bɛɛ fɔ n bɛ dan nin yɔrɔ la n bɛ barika da Ala ye ɲɛgɛn in baara a bɛna daminɛ komi a kan ka daminɛ cogo min na wa an b'a fɔ yɛrɛ fɛnɛ premier pas kɛra o ye jumɛn ye cɛ ye ɲɛgɛn min ci a fɔra ko cɛ k'o ɲɛgɛn de bila a place la a ka ɲɛgɛn in a tɛ fɔ k'a k'a sara quoi bamanankan don quoi mais j'espère que kuma in bɛ faamu lajɛbagaw ni lamɛnbagaw fɛ cɛ taara ɲɛgɛn hakɛ min ci misiriba la dɛ k'a k'o ɲɛgɛn hakɛ bila a place la a ka taa ni jamana ɲɛmɔgɔw ani jamana marabagaw ani an ka diinɛmɔgɔw ani an ka laadalamɔgɔw n'an n'u bɛnna min na an jɛra n'a ye wa an bɛ t'o de kɔ kuma min bɛ yen lagosili min b'u da ka ɲɛsin jamana ma ka ɲɛsin jamana diinɛ ma ka ɲɛsin jamana laadalamɔgɔw ma vraiment u ka solution nasuguya bɛɛ kɛ u k'o ko in jɔ parce que n'i ye dɔ ka casquette dɔ i kun na ka taa an ka diinɛ lagosi k'an ka maaw lagosi cogo dɔ la vraiment fɛn dɔ don a man ɲi an ka lajɛ dɔrɔn yanni an ka kuma sɛbɛn de b'an bolo papier de b'an bolo anw ye min faamuya anw y'o de fɔ wa an bɛ se ka kuma n'o de ye nin ko in an b'aw kɛ seere ye aw bɛ na an bɛ taa yɔrɔ yira aw la bɛɛ k'a ye ni Ala sɔnna an b'an k'an sigi nin ka kɛ an ɲɛnɛ komi an balima tɔw y'a fɔ cogo min na an tɛ mɛn kuma kɔnɔ ka dugawu k'aw ye aw ka dugawu k'an ye an bɛ min na Ala ka baara de ye nin ye Ala ka so de don sinon an si ka so tɛ sinon ni jamu dɔ ka so kun e tun b'o jamu dɔrɔn de y'a la mais i b'a jateminɛ i b'a ye siya bɛɛ jamu bɛɛ mɔgɔ sugu bɛɛ i bɛ se k'u sɔrɔ liti min na ka kɛ Ala ta ye o dɔ de ye nin ye an bɛ bɔ kuma kɔnɔ anw maa dama dɔ bɔra bi ka kuma min fɔ a donna an da de ka bɔ an ka kuluw fɛ an b'aw fɔ ka dugawu k'aw ye